Sylvia Febro ambe afo ka wamadon anyo do fo ni karamo Suma Sheriff Madan Adraka motu laje wati munjama asira bi mabannan no ba ambolo mafolo ojoy ojo madugule amala di wati abina Modou Mao Bakalou économiste monsieur Modou vraiment merci beaucoup il y a un cas jabi folka numéro kan ci Sheriff Febro bokele mbi fo ki wala nyando mi baraka nyon fo mo la jebra na la me bro be fo ani na mi mano mo u be fo. Merci beaucoup Imabalou ma flama au fronté ma doulé avant la le wati après dans la kenda Daouda Moussa Kone économiste sudo Daouda vraiment merci beaucoup folka numéro kan ci Sheriff Febro beaucoup de inti wulila ki fo ka sifla barakila be fo ka njemu ke nyogo be fo ala ka makanyima donda ka jamana yokuma donda ike e connaît ma savana au fronté ma doulé amala le wati afrabina docteur Mamadou Keita économiste minier monsieur Keita vraiment merci beaucoup merci pour le cas de mon kanesi Sheriff Febro merci beaucoup ambe foli di Sheriff TV Mohoma chapani problème be angana haklan tafo ka foli di en co débatteur bema ka foli di en flebaga bema amana mami fo alaka malion na falambala ka malire na falambola. Merci beaucoup Iketa. Maintenant Omar Konate Touga Lafia diaspora Konate vraiment merci beaucoup pour le cas de mon blog à Nessi Sheriff Febro ambe auf follow woleli na woleli jara ko sobe et en déplacera ka bo kana woleli le follow donc Touga Lafia be au bela jelefo et équipe Sheriff la bela jele et monsieur comme et envolé anana kana en présence ira Allah donc ambala deli ambena mufwa donc alaka ambe sababama merci beaucoup nité gwashi un de fois mwebo amena dame est là parce que ka fo muye borko kumodo donc on m'a fait cadeau 600 investissement étranger en Afrique abo muna abo fo ko investissement étranger en Afrique c'est ce que korofanya. Je pense que terme approprié investissement direct étranger mais il y a jatemne farafina jate do de bora ka fo ko tunkala mo na be fo mako diaspora africaine olu ni Yoruba be na folo min be do farafina bon mais na folo yi abedo fenda ma donu la investissement bala no e barake wari no be ka enfin bayele madu ke ka seraw jo anga fen woro ke investissement productif mais avec une consommation fanala ça veut dire que en personne go be kofé nous war blakana kalo anga jamana kono pour que ku balma demain vraiment école ko ta sera fait facture sera fait baloko ta sera fait on a donc j'ai terminé de mine qui era 600 kadon ga fo 100 milliards bon keme dollar war la o de bena farafina abena farafin jamana kono mais ada doninte basa tunkala mo na do fama diaspora africaine o reda doninte bon ni dum be fera jamana joko kuma ke fo chiffre de ka kibolo fo donner ka kibolo jatemna o ga se ka ke ni fenmuye akadonga fo tunkala mo ye joli o go mu ne blakana abena sraj men fe bon ni mali yere la je amba no fo 100 wan le blakana aka chani investissement direct étranger o yayi kenyere o be warmi blakana anga sonu bo yoro na nga bayel malikero ni fenmu ko gara fe beke jamana de mu be ko fe o be mi blakana ko chanwe ambe de même soro na be forma aide publique au développement jamana de mu be ko fe o be mi blakana ko chanu o fana e chien sikero ma flani wana mais alsa a wari inta donente ni bang misali yala bangonjal ka samba flaw ni mbannani ko malien no be ko fe ku ye milliard keme woro pisaba ani kelene plakana samba flaw ni mbannani et sera officiel ou fait no e bankso sera fait mais ere ba nga fo anga wari famba te ci o sera fait mimbe dombolo ni fanu ko kachano ye pim maintenant me se ko o dawdon o wari nunu be se ka chatemne kala je o be se ka mahonye jamana mahola chukamna pour que jamana be se ka tanye chukamna no investissement parce que anya bala
kabini san 2012 ɲɔgɔn jamana ka wagande b'a la investissement de bɛ ka jigin jamana mara bɛ kɛ ni fɛn min ye n'a bɛ fɔ o ma ko investissement de fonctionnement o de bɛ ka yɛlɛ donc ni o wari ninnu da dɔnnen don ni jamanaden minnu bɛ kɔfɛ n'o da dɔnnen don projet minnu bɛ yen ani jamana mago bɛ wari la fɛn minnu na o bɛ se ka da dɔn jamana ni tunkarakɛw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka o baara ninnu kɛ ɲɔgɔn fɛ. D'accord. Alors vraiment Modibo a ye faamuyali sɔrɔ Dawuda an bɛna e fan fɛ ba dɔn ɲininkali kelen Modibo bɛ dɔ fɔ a la n'a kɛra ni farankan b'i bolo parce que ma fɛ k'i ɲininka fana donc Diaspora yɛrɛ ka pari mo investissement la a bɛ se ka taa joli à peu près. I ce ɲininkali na Modibo y'a fanba fɔ kaban ne bɛ se ka dafali kɛ ni ko tunkarankew yala jɔda b'u la nafolo dili la ka jamana baara jɔdaba de b'u la jɔdaba b'u la ka da mun kan ni ye dugu o dugu ta ni bɔdenw bɛ kɔ kan a dugu la i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin biɲɛ kelen u taa kuma ni du y'a jira ko an ka karisa bila ka taa kɛnɛ ma i bɛ taa sɔrɔ a ka kɛnɛ nin la a bɛ se k'a yɛrɛ bɔ ni commune walima dugu jɛna ka mɔgɔ min bila ka taa yɔrɔ mɔgɔ biɲɛkɛnɛw de don donc jamana mɔgɔ ɲɛnamaw de y'u bila ka taa kɔ kan bon n'i y'a jateminɛ fana i b'a dɔn ko maliyɛn b'a ka jamana fɛ maliyɛn b'a ka du fɛ n'u taara u bɛ baaraba de kɛ u bɛ dɔ bila kɛrɛfɛ o dɔ bila kɛrɛfɛ in u b'o de ci ka na anw ma o bɛ ci ka na anw ma o de bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ ko tunkarankew ka dɛmɛ jamana jɔli la Modibo y'a fɔ sisan fan dɔ bɛ taa an ka balo la ni du caman bɛ yen n'i taara Kayi mara la n'i taara ne yɛrɛ fɛ yen Kolonjɛba tunkarankew ka wari min bɛ bila ka na du caman bɛ don a la hali balo gansan mais o tɛ ko balo dɔrɔn de bɛ ka an ka denbaya nin balo mais balo in fana b'a to jagokɛlaw ani fɛn fɛn bɛ sumanw dilan a b'a to fana olu ka baara bɛ yiriwa donc o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. U ye fɔlɔ min an ka tunkaranke fɔlɔ min taara u ka bɔli ka na a fanba tun bɛ don ka fa ni a ɲɔgɔnnaw la mais u denw ani min bɔr'u la caman de b'i ka cakɛyɔrɔ jɔ sisan olu b'o da sera ma cakɛyɔrɔ caman bɛ jɔ sisan a kɛra cakɛda jɔli ye kɛnyɛrɛ ye o a kɛra cakɛyɔrɔ jɔli ye commune tɔgɔ la o a kɛra cakɛda jɔli ye dugu tɔgɔ la o ekɔlisow dɔgɔtɔrɔsow an ka tunkarankew u nafaba u jɔyɔrɔ de ka bon na kosɛbɛ donc misali la u ka jɔyɔrɔ ye min n'i ye farafinna gun ta a bɛ fɔ ko ni an ka sɔrɔ san kɔnɔ sɔrɔ n'i y'a tila 100 sara la ka taa 6 ka taa fɔ 8 na u bɛ bɔ tunkarankew kun bon jamana caman bɛ anw fɛ yan ni Mali ta par exemple i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ ni farafinna gun ta i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 60 160 millions d'Africains farafinna gun kan i bɛ taa sɔrɔ an ka mɔgɔ 100 ani 60 millions 100 ni millions 60 o de bɛ kɔ kan o de bɛ wari min bila ka na ka Modibo da sera ma ka taa 90 milliards la ka taa 100 milliards la dollar wari la san kɔnɔ n'i ye Mali fana ta an ka mɔgɔ bɛrɛ hakɛya min bɛ kɔ kan o b'a ta 4 ka taa 5 la bon 4 ni 5 in saba ni tila bɛɛ bɛ farafinna tilebiyanfan fɛ yan olu fana bɛ min bila ka na anw ma san kɔnɔ o bɛ taa dollar wari miliyari 1 ɲɔgɔn na san kɔnɔ donc u bɛ camanba de kɛ non seulement u bɛ camanba kɛ a daminɛ fana a tun bɛ taa dun ka fa dɔrɔn de la mais u bɛ dun ka fa ta sisan ka tila ka cakɛdaw ta o kɔrɔ ye min ye u bɛ wari min di a b'a to an b'an mago ɲɛ a la ka tila ka baara di jamanadenw ma a la donc n'u da sera a ma u b'a fɔ ko kɔfɛla bɛ k'anw dɛmɛ mais an ka tunkarankew yɛrɛ bɛ min di o ka ca ni dɛmɛ ye. Juru ko tɛ dɛ dɛmɛ. D'accord. Voilà. Ok an bɛna se ka na Keita Modibo ta magara la kuma fɛ mun ye a da mana sanuko fana na n b'a fɛ ka na e fan fɛ mun ye sanuko n'u ye maintenant jɔda jumɛn bɛ MVF ko ninnu e bɛ se ka dɔ f'an ye wa. Bokile nin diyara ne ye
parce que ne bɛna kuma min kan o ye an ka dugujukɔrɔfɛnw o bɔli alors tunkarankew bɛ se ka jɔda min lafa o yɔrɔ la i b'a dɔn o tɛ Mali kelen farafin jamana bɛɛ n'i y'a jate minɛ an ka dugujukɔrɔfɛnw nafolo a bɛ bɔ essentiellement société baw de fɛ société multinationale i bɔra Congo i bɔra Centrafrique, Afrique du Sud, Mali fan bɛɛ olu de ka nafolo bɛ utiliser ka an ka dugujukɔrɔfɛnw bɔ o dugujukɔrɔfɛn bɔli nafolo kasabi de bɛ don a da fɛ miliyariw de bɛ don a da fɛ o de kosɔn n'u nana an ka jamanaw kan nafolo de bɛ olu bolo an bɛ contrat de signer n'u ye olu de bɛ nafolo bɔ donc contrat bɛ signer tuma dɔw la condition dɔw la min tɛ an ka jamana an'an ka jamanadenw ka nafa la an yɛrɛ y'an ka code réformé 2023 a ma mɛn parce que an y'a ye bon société n'u nana c'est vrai u nana ni nafolo ye mais ni a bɔra donc olu ta ye 80 an ta ye 20 kɛmɛsigi o kɛmɛsigi la an y'a ye k'a fɔ o tilacogo man ɲi donc an y'a ye sisan ka an ka tilali cogo ka a yɛlɛma an ko sisan Mali yɛrɛ bɛ taa 35% na gouvernement ta ye kɛmɛ sara gouvernement ta ye 30 kɛnyɛrɛyew maliyɛnw olu ta ye 5 ye donc o kɔrɔ halisa fɔlɔ an bolo an ka dugujukɔrɔfɛnw a k'an ta ye mais an b'a fɛ a ka k'an ta ye alors c'est vrai dama sanubɔ nafolo min b'a la n b'a f'i ɲɛna fɔlɔ yanni sanubɔ yɛrɛ ka daminɛ nafolo min kan ka don baara min kan ka kɛ a ka ca wa a bɛɛ miliyariw ye i tɛ se ka sanu bɔ n'i ma usine jɔ fɔlɔ usine ye wariba de bɛ don usine jɔli da fɛ taa an ka sanu bɔ yɔrɔ ninnu na i ka taa usine lajɛ wariba de bɛ don a la n'o bɔra yen i ka kan ka siraw dilan i ka kan ka ni sanu kora o jimɔgɔw o bɛ taa lasago yɔrɔ min na o ye basɛnba dɔ de ye ka kɔnɔ labɛn jinɔgɔw bɛ taa yen parce que produit chimiques de bɛ jinɔgɔ in na cyanure ni fɛnw donc olu de bɛ dilan dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ aéroport bɛ dilan fɔlɔ donc baara sanu bɔ yɛrɛ ka daminɛ baaraba de bɛ yen o infrastructure ninnu baara de kan ka kɛ o la mais a nafolo bɛɛ ye multinationales de ta ye bon an dun bɛ kan ka taa taabolo min kan an b'a fɛ sisan an yɛrɛ fana sen ka don a la an fana nɔ k'a ye bon ne kɔni bɛna peut-être an ka débat senfɛ diaspora bɛ se ka anw dɛmɛ cogo di parce que an ye contenu local fɔ il faut que anw ka se ka labɛn financièrement wari ka k'an bolo an yɛrɛ k'an ka baara kɛ. D'accord, an bɛna o kɔfɛ, y a pas de problème. Min na n'an bɔra Mamadu Keyita la, an bɛna Umaru Konate. Tiɲɛ don an bɛ yan i ta nin na ko Tunga lafiya diaspora. Est-ce que se k'a kɔrɔ fɔ an ye quoi? Voilà, an bɛ sigi tuguni ka bɛɛ lajɛlen sigilen fo Madame Sisoko Jinɛbu Tesama Sanogo tɔgɔ la, ale de ye entreprise tɔgɔ ye. Tunga lafiya a kɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ ye jumɛn ye ka Tunga radio lafiya. Ka Tunga radio lafiya o y'a kɔrɔ ye. Tunga radio dan tɛ minnu bɛ kɔ kan non hali minnu bɛ jamana kɔnɔ an bɛɛ bɛ se ka wuli Tunga radio ye parce que an bɛɛ bɛ ka fɛn dɔ kɛ ka jamana labɔ nɔgɔ la. Tunga lafiya créebaga o de ye Madame Sisoko Jinɛbu Tesama Sanogo. Ale ye Tunga lafiya entreprise créé a m'a créé ale yɛrɛ ka laɲini na non
ale taara Faransi a y'a ka kalanw bɛɛ kɛ Faransi ala y'a garisɛgɛ a ye furu sɔrɔ ka den sɔrɔ fo ka sigiyɔrɔ sɔrɔ Faransi Tunkarakew commencera ka magɛrɛ ale la o kama ko madame Sissoko comme e bɛ jamana kɔnɔna dɔn parce que anw caman bɛ anw la yan an don an ma deli ka se jamana kɔnɔ an bɛ se ka jamana dɛmɛ sira min fɛ pour que jamana fana ka se ka ye i n'a fɔ ko jamana tɔ bɛ ka ye cogoya min na b'a dɔn anw maliyɛnw denw anw fɛn fɛn bɛ kɔ kan an bɛ keleya ɲɔgɔn na de an bɛ se ka dɔ ka so dɔ ka jamana tugunasɔgɔ la an bɛ ŋaniya kelen ta n ka taa ɲɔgɔnna kɛ n ka jamana la quoi donc Tunkarakew farala ɲɔgɔn o cogoya la ten ko madame Sissoko ma ko ni dɛmɛ min bɛ se ka sɔrɔ ale fan fɛ pour que a ka se ka jamana dɛmɛ ni sojɔ sira fɛ madame Sissoko fana nana ka na contact ɲini ka équipe fara ɲɔgɔn kan ingénieur b'o la géomètre b'o la ani ka fara a yɛrɛ ka notaire parce que n'i y'a mɛn ko entreprise créer la ka entreprise bɛ créer ni sɛbɛn bɛ yen entreprise créer la a kɛra o sɛbɛn bɛɛ dafara pour que a ka se k'a ka baara daminɛ pour que a ka se ka dugukolo sɔrɔ ka feere Tunkarakew ma fo a ka tɛmɛ sira la sira mun sira jɛlen don c'est pas que dugukolo bɛ feere non i bɛ dugukolo feere ka papier sɛgɛsɛgɛ fo ka bɛn ɲuman ma sinon dugukolo caman bɛ jamana kɔnɔ mun tɛ ɲuman ye mun tɛ kolo ye o bɛ yen mais fo i k'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ o la a y'a ka cabinet notaire sigi sen kan papier fɛn mana san Tunkarakew tɔgɔ la a bɛɛ bɛ tɛmɛ notaire de ka sira fɛ donc bɛɛ bɛ k'a vérifier k'a daminɛ fɛn départ la ka na se fo terrain bɛ san fo a tigilamɔgɔ ka so bɛ jɔ a ka terrain na ne ko bɛɛ bɛ bɔ a la fɔlɔ donc a tigi mana na waati n'a sɔrɔ fɛn bɛɛ sigila sen kan. D'accord, vraiment merci beaucoup. Modibo an bɛna i fan fɛ parce que an bɛ tour kɛ mais an b'a fɛ k'a dɔn quelle est la part de la diaspora dans les soins étrangers en Afrique. Est-ce que se ka dɔ fɔ an ye. Dans les comment on appelle ça, investissement, quelle est la part de la diaspora africaine dans les investissements étrangers en Afrique? Bon, et il y a une fois que Tunkarakew ni Europe bɛ u bɛ wari min bila ka na mais a caman tɛ kɛ investissement étranger. Voilà. Docteur Keita y'o de ɲɛfɔ sisan. Donc baara bɛ kan ka kɛ de pour que parce que a bɛna consommation la monsieur Kone y'a ɲɛfɔ famille caman bɛ yen dɛmɛ bɛ bɔ kɔfɛ de pour que ka se ka du ta. Bon mais an bɛ fɛɛrɛ de ɲini na sisan i n'a fɔ port sec d'Ambideli projet ba dɔw bɛ jamana kɔnɔ Tunkarakew u ka wari n'u bɛ fɛ ka wari mara ou bien n'u bɛ fɛ ka wari ka bugun n'i ko k'i b'a bila kɔfɛ i tɛ tɔnɔ bɛrɛ sɔrɔ a la mais ni projet dɔw bɛ jamana kɔnɔ olu bɛ se ka to u bɛ se ka wari bila olu kɔnɔ jamana yɛrɛ bɛ juru ta presque dɔgɔkun o dɔgɔkun se ka wari juru don jamana yɛrɛ la n'o bɛɛ kɛra o b'a to u bɛ se ka sini ɲɛsigi kɛ bon donc fɛɛrɛ ye min ye caman ka bɔ consommation na to ka na investissement na consommation ye an bɛ fɛn jogo don an bɛ fɛn minnu dun donc ka na investissement na monsieur Konate ye min fɔ sisan par exemple sojɔ o ye investissement de immobilier mais n'i ye jateminɛ kɛ i bɛ sɔrɔ immobilier 100 sara la min b'o la a tɛ 25 yɛrɛ bɔ a fanba bɛ taa consommation de la mais an bɛ se ka na immobilier la cogoya jumɛn docteur Keita ye min fɔ an bɛ sariya falen sanuko ta sira fɛ k'a fɔ ko i b'a dɔn k'a fɔ san 1991 sariya min tun bɛ sen na dugujukɔrɔfɛnw ko la n'a bɛ fɔ ma code minier 91 o tun ko de ko 100 sara la ni yɔrɔ min bɛ di jamana ma o ye temps ye fu mais a bɛ se ka temps san temps in ma deli ka san bibi in na a y'a ɲɛfɔ tuguni docteur Keita y'a ɲɛfɔ san 2023 code minier falenna donc k'a fɔ ko temps bɛ d'an ma fu mais an bɛ 20 san mɔgɔ min ma temps san o bɛ 20 san cogo di ko 5 fana bɛ di kɛnyɛrɛyew ma bon Tunkarakew jɔyɔrɔba de b'o la barisa an na anw yɔrɔ ma kɛ majorité ye c'est à dire 100 sara la an n'an ma 50 sɔrɔ 35 min bɛ code minier kɔnɔ n'an y'o sɔrɔ a bɛ fɔ de ma ko minorité de blocage o kɔrɔ ko 65 bɛ compagnie ba minnu bolo n'a y'a ɲɛfɔ n'o ye kɛnyɛrɛyew ye dunan kɛnyɛrɛyew ye ni 65 b'olu bolo ni 35 b'anw bolo
o tɛ se ka décision ta an ma jɛ ni min ye mais n'i ma musaka bɔ ni jamana ma musaka bɔ a ye temps min sɔrɔ fo n'a ma temps far'o kan n'a ma 20 far'o kan ani kɛnyɛrɛyew n'olu m'u ka 5 far'o kan aw tɛ se 35 sɔrɔ donc o kɔrɔ ko situation ma changé donc sariya min falenna nafa foyi t'a la donc o ye mesure d'accompagnement de ye sanu ninnu an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sanu ni sɔngɔ bɛ yɛlɛla de tɔnɔ de b'a la fana mais ni i niyɔrɔ n'i ma minorité de blocage sɔrɔ hali information dɔw bɛ yen a tɛ sara i la yɛrɛ mais ni minorité de blocage in sɔrɔ i da bɛ don sanuko in fan bɛɛ de la a joli bɔra joli bɛ ka feere a bɛ ka feere joli la joli sɔrɔla tɔnɔ ye joli ye musakaw ye joli ye mais ni e ma minorité de blocage sɔrɔ a bɛna f'i ɲɛna ko tɔnɔ ma sɔrɔ a la e b'a vérifier cogoya jumɛn minorité de blocage t'i bolo tu es une minorité silencieuse donc i da t'a la donc o de ye investissement direct étranger k'a lajɛ tunkarakɛw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye u bɛ se ka convaincre cogoya jumɛn u ni jamana bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani kɛnyɛrɛyew pour que ka se ka participer nin fɛn ninnu na an ka dugujukɔrɔfɛnw bɔli la pour que a nafa fanba ka se ka ɲɛsin an ka jamana ma ani jamanadenw yɛrɛ ma parce que dugujukɔrɔfɛnw bɔli waati kunkurunin de don dɛ a cayalenba ye san 30 san 40 ye n'a bɔra dugu jukɔrɔ o y'a bannen de ye pewu fo n'i taara dɔ wɛrɛ ɲini nɔ tuguni donc an bɛ se k'o don sɛnɛ ni bagangɛn ni mɔni na ani bayɛlɛmani barisa an ka jamana in fanba ye bayɛlɛmani ani courant parce que anw ma jate dɔ bɔnna courant ko in na f'an ka ɲɛ de sɔrɔ courant ko in na bɛɛ tilen k'a fɔ jate dɔ bɔra san 2023 o ye énergie mɔgɔw du Mali yɛrɛ mɔgɔw ka baara ye u mago bɛ investissement de la investissement productif miliyari 500 san o san pour que maliyɛnw ka se ka courant sɔrɔ san 5 kɔnɔ fo ka miliyari 500 de don courant na pour que maliyɛnw ka se ka lafiya courant ko la n'o tɛ a bɛɛ bɛ kɛ sanji kɔrɔ wɔsi de donc je pense que diaspora bɛ se ka contribuer o la u bɛ nafa sɔrɔ a la u bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la wa a bɛ jamana permettre ka jamana ka yiriwa. mais Maro ne b'a dɔn faamu à chaque fois i ka kuma sen fɛ il faut que diaspora kan ka sen don a la u bɛ se k'o sen don a la cogo di o b'a fɔ i ka don profondeur kɔnɔ a bɛ faamu. non a bɛ ɲɛf'u ye de kɛ mais i bɛ ɲɛf'u ye cogoya min na gouvernement ka agence de bɛ yen par exemple agence pour la promotion des investissements ministère bɛ yen min bɛ ɲɛsin bɛ tunkarakɛw ma ministère des finances bɛ yen n bɛ jamana dɔw dɔn an ni minnu bɛ baara kɛ i bɛ taa ministère yɛrɛ ka site kan i mago bɛ information fɛn fɛn na i bɛ se ka participer jamana ka ɲɛtaa la i b'i ka wari bila cogoya min na olu ɲɛfɔli de don i y'a faamuya voilà donc a bɛ bal bɛ gouvernement de ka kan kɔnɔ. d'accord an bɛ tila ka na o e ye kuma min fɔ se i y'a kuma k'i ka dugu exemple bɛɛ ta ko bayɛlɛmani n b'a fɛ sisan o kɔrɔ ye ko sisan Modibo ye kuma caman fɔ e bɛ se ka mun fara kan bayɛlɛmani e bɛ se ka kɛ cogo min na quoi. tunkarakɛw ka bun kan toujours u jɔyɔrɔ ka bon nafolo lanali la jamana kɔnɔ an bɛ nafolo min ta ka an dumuni bɔ a la ka cakɛdaw jɔ a la ka baara kɛ n'u ye donc a bɛ f'o ma consommation an bɛ minnu dun min bɛ kɛ ka cakɛdaw dayɛlɛ walasa ka mɔgɔw ka baara sɔrɔ ka ekɔlisow jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ a bɛ f'o ma ko investissement u bɛ ka wari min bila ka na jate dɔw y'a jira ko a daminɛ la fo ka taa se 100 sara la 80 na u bɛɛ tun bɛ taa dumuni na a daminɛ la mais sisan a bɛ ka yɛlɛma bɛ ka don a la tunkarakɛ min bɛ kɔ kan sisan u ka wari fanba dɔ bɛ taa dumuni na dɔ bɛ taa cakɛda la maintenant cakɛda minnu kan ka jɔ u fɛ bayɛlɛmali cakɛdaw b'a la ekɔlisow b'a la dɔgɔtɔrɔsow b'a la hali misiriw b'a la o gouvernement de kan ka fɛɛrɛ tigɛ sisan ka ko nɔgɔya tunkarakɛw bolo ko bɛ nɔgɔya u bolo cogo di n'u bɛ na n'u ka wari ye ka na a don jamana kɔnɔ u man ka labaara dɔ kɛr'o la kaban il y a un fonds d'appui à l'investissement des Maliens de l'extérieur ko FEME je crois u bɛ sen kan API niveau la u ye guichet de la diaspora u y'o bila sen kan
il y a déjà un ministère dédié à la diaspora. Il y a forum fɛn fɛn bɛ kɛ u b'u lasigi k'u labɔ jamana ka gɛlɛyaw kalama jamana taabolo ye nin ye n'an fana ye wari don da in fɛ a ka teli ka jamana yiriwa k'u bɛɛ jateminɛ ka to u jateminɛtɔ ka to warankɛw sen don o la k'a yira u la fana ni wari la don dugujukɔrɔ nafolo la sisan ni wari la don sɛnɛ la sisan ni wari la don baganmara la sisan a bɛ nafaba de lase jamana ma o kuma ninnu bɛ fɔ yɔrɔ min na tunkarankew ka se don la maintenant n'u bɛ na n'u ka wari ye sisan walasa k'a don il faut que a ka yira tunkarankew fana na n'i nan'i ka wari don Mali la ka cakɛda dilan fɛn t'i ka wari sɔrɔ. Il faut une sécurisation, il faut que l'environnement juridique soit fiable. Il faut que l'adana ou l'ada jamana ou waklisiki. Nous on a au kawado ou c'est la labara basiki kono. Souvent il faut que jamana fana ki jo ka garantie d'auta. Voilà ça coup demain. N'a fera ko bina wa fara ɲɔgɔn kan par exemple ka banque dɔ sigi la banque de la diaspora gouvernement bɛ se ka i jɔ k'u kɔkɔrɔ pour que o n'a ɲɔgɔnna ninnu ka yiriwa gouvernement fana bɛ se ka siraw ta min b'a to san o san kalo wɔɔrɔ k'u fara ɲɔgɔn kan kunnafoni d'u ma ka u fana lana projet dɔ tun bɛ o waati la PNUD de tun a piloté ko a tun b'a fɔ ko projet Toctane an ka mɔgɔ yeleke mɔgɔ kalandenba minnu bɛ kɔ kan u bɛɛ tun bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ to ka na kalan kɛ an ka ekɔlisobaw la yan ka tila ka na an ka forumu na ka tila ka hakili jagajagaw parce que tunkaranke a bɛ na ni wari ye a bɛ na ni seko ye a bɛ na ni dɔnko ye a bɛ na ni dɔnniya ye an ka tunkaranke min bɔ kɔ kan nin bɛɛ de b'u bolo donc Mali de kan ka i jija sisan ka an ka lasigidenw de don kɔ kan an ka lasigidenw don u bɛ mɔgɔw la jafarinya nali la Mali la u fana n'u fana nana hali ni gɛlɛya kɛra u tɛ taa ni gɛlɛma cira ɲɔgɔn na souvent ni coup d'état kɛra ni yɛlɛma kɛra dɔw b'u ka minɛnw cɛ o tɛ tunkaranke ta la a b'a ka so a bɛ to yan et donc ka mɔgɔw fana lamɛn ni gɛlɛya bɛ yen ni tunkaranke bilar'u ɲɛ kɛnɛmamɔgɔw ɲɛ a b'u jafarinya ka na n'u fana nana u bɛ se ka kɛ sababu ye k'u lasama ka na i b'a jateminɛ baarakɛda caman bɛ Bamakɔ an tɛna se o dɔw ma parce que o dɔw ye publicité a caman n'u y'a baarakɛdaw sigi u y'a a baara ninnu kɛ kɔ kan fɔlɔ k'a kɛ ka ɲa ka sɔrɔ ka na a lasigi i ka jamana kɔnɔ o de ye tunkana sigi o y'a diya yɔrɔ dɔ ye n'i taara segin kuma dɔ i yɛrɛ la n'i taara n'i ye sɔrɔ kɛ n'i ye dɔnniya kɛ na kuma dɔ i yɛrɛ la i ye min ta i ye min kalan na u ladege fɛ yen na i kɔmɔgɔw na u ladɔnya la i ye nafolo min sɔrɔ kɔ kan na dɔ di somɔgɔw ma na dɔ di dugu ma cakɛda dɔ jɔ walasa a ka Mali la yiriwa. D'accord. Ok, vraiment merci beaucoup. An bɛna ye fan fɛ donc maintenant diaspora i y'a faamu o bɛ se ka continuer cogo di kuma bɛ ka don secteur min ko la. Voilà. Bokele o diyara n ye i b'a dɔn Magalu ko sisan ko tunkarankew ka nafolo n'a nana a fanba bɛ dun ka fa sira de fɛ donc u ka wari tɛ taa industrie fan fɛ ten alors sisan anw ka dugujukɔrɔfɛnw bɔli an bɛ kan ka maliyɛnw sen don a la maliyɛnw yɛrɛ ka i sen don u ka dugujukɔrɔ nafolo bɔli la donc o tɛ taa fo an yɛrɛ fana ka se ka nafolo bɔ ka don a da fɛ n'i ko maliyɛnw ma bi ko investisseur o tɛ maliyɛnw ye koyi n'i ko investisseur Mali la mɔgɔw ɲɛ bɛ étrangers de la tubabu jamanaw. Donc n'i ko investisseur mɔgɔw ɲɛ tɛ investisseur définition kɔnɔ n'i ye o fɔ maliyɛnw hakili tɛ taa maliyɛnw na o hakili bɛ taa banque mondiale fonds monétaire faransi ou bien investisseur tɛ tubabu dɔrɔn ye investisseur mɔgɔ min b'a ka nafolo don baara da fɛ o ye investisseur de ye
allez Dawuda e bɛ se ka kɛ investisseur ye mais i tɛ kɛnɛmamɔgɔ ye o mais comme an bɛ diaspora de kan bi an bɛ to o hukumu kɔnɔ mais n bɛ min fɔ a ka d'an ye bi diaspora an k'u diriger u ka nafolo diriger o fana k'i sen don an ka dugujukɔrɔ nafolo bɔliw la. o bɛ ka c'est vrai o bɛ se ka sira jumɛn bɛ se ka d'u ma. oui ni ko ko sanubɔ ou bien dugujukɔrɔ fɛn bɔli mɔgɔw hakili bɛ nafolo kasabi miliyari kasabiw la mais an ka kɔdu kɔnɔ petite minnu bɛ yen mini fitininw bɛ yen mini fitininw ye u bɛ superficie min bɛ taa hectare 500 ɲɔgɔn na olu man bon donc wari min bɛ don o mini da fɛ o man ca ka tɛmɛ grande mini kan mini belebelebaw siyama ninnu sajolaw lulu olu ye mini baw ye alors mais olu nafolo kasabi o ka ca n'o se t'an ye n'an b'a fɛ ka tumurankew sen don a la an bɛ se ka an ka mini fitininw an b'olu développer o an bɛ se ka mini fitininw développer min tɛ taa miliyari yirika la min se b'u ye alors pour que maliyɛnw yɛrɛ ka se ka i sen don a nafolo bɔli la donc sisan voilà donc o ka wari min bɛ na a y'a fɔ cogoya min na an ka a essayer ka expliquer u ye k'a fɔ n'aw nana aw fana ka nafolo a bɛ se ka don an ka dugujukɔrɔfɛnw bɔli la k'a tɔnɔ a ɲɛf'u ye a bɛ nafa min lase aw yɛrɛ ma a bɛ nafa min lase jamana ma parce que mun bɛ bɔ kɔ kan ka na bɔ an ɲɛ b'a la nafolo bɛɛ bɛ kan ka bɔ ka taa tugun maliyɛnw tɛ profiter a la an dun ko sisan an b'a fɛ maliyɛnw de ka profiter a la ka maliyɛnw bolo don a la an tɛ se ka tumurankew bila kɛrɛfɛ o ko la parce que olu de bɛ na ni nafolo ye nafolo min bɛ na an bɛ se k'a lajɛ k'o organiser pour que u fana bɛ se ka min dɔw dayɛlɛ ka dugujukɔrɔfɛnw bɔ pour que an fana ka nafa sɔrɔ a la organisation ko de don voilà. d'accord Umar ne bɛna e fan fɛ comme an bɛ kuma na a ka mɔgɔw u bɛ kɔ kan mais an b'a fɛ k'a dɔn sisan jɔyɔrɔ jumɛn de kɛra aw la mun ye investissement ko ye jamana kɔnɔ Mali la. nin yɔrɔ in na n b'a fɔ jɔyɔrɔba munna n ko jɔyɔrɔba yɔrɔ kuma daminɛ na ne ko mɔgɔ min entreprise créé ale yɛrɛ sigilen tɛ Mali kan a y'o kɛ tunkaraw de kama o bi bi na n'i y'a ta k'a lajɛ tunkaraw kɛra sababu ye maliyɛn den minnu bɛ Mali kɔnɔ o bɛ ka baara kɛ ka dɔɔni sɔrɔ u sababuya la quoi o ye baara sugu jumɛn misali an bɛ na ne yɛrɛ ye technicien ye ni n ka collègues bɛ yen géomètres bɛ yen ingénieurs bɛ yen architectes bɛ yen notaires bɛ yen minnu bɛ ka baara kɛ Mali kɔnɔ tunkaraw tɔgɔ la u bɛ kan ka minnu ladon jamana kɔnɔ ani u bɛ kan ka impôt ni taxe minnu sara u tɔgɔ la minnu bɛ ka jigin jamana ka jiginya kɔnɔ o ye dɔ ye o ye camanba parce que dɔw sirannen don fɔlɔ kununko an balimaw ni an faw n'a baw tun bɛ wari fara ɲɔgɔn kan di u balimaw ma ou bien u teriw kuntɔw ma an ka yɔrɔ san an ye ka so jɔ an ye caman kɛra cogoya min na a caman ma dogo maa si la bon bi bi na u nana ka na gɛrɛ tunga lafiya la u ɲɛ b'a la tunga lafiya ka baara daminɛ cogo ani an bɛ wagati min na sisan tunga lafiya ye dɛmɛ caman de las'u ma o hukumu fana kɔnɔ n'u fana ko u bɛ nafa min ladon jamana kɔnɔ o ye o sira fɛ jamanaden min bɛ jamana kɔnɔ n'u tɛ baara la i n'a fɔ anw jeunes ninnu a caman bɛ i t'a sɔrɔ caman bɛ nin heure in na i t'a sɔrɔ an sigilen gɛrɛ na an bɛ tew ni. mais ce que moi je voulais savoir c'est-à-dire a ka entreprise nin c'est vrai que baara dira aw ma mais a ka baara a kɛrɛnkɛrɛnya a dabɔra mun yɛrɛ de kama. a kɛrɛnkɛrɛnya a dabɔra yɛrɛ tunkarajɔ yɛrɛ ka nafa de ladon jamana kɔnɔ. wa mais nafa sugu jumɛn. nafa mun don ka jamana yɛrɛ bila valeur la jamana bɛ bila valeur la sira mun kan o ye ka so jɔ. voilà c'est la question qu'on veut savoir. o bɛ so jɔ ka jamana ville yɛrɛ ka bila valeur la parce que o ye min ye kɔ kan o bɛ fɛ k'o ɲɔgɔnna de réaliser o faso la o voyez donc o dɔrɔn tɛ ka tila ka fana ka sira ɲumanw dilan jamana kɔnɔ parce que jamana n'i y'a mɛn ko jamana dilanni fama dɔrɔn tɛ
anw kelen-kelenna bɛɛ bɛ se ka dɔɔni kɛ jamana kɔnɔ bon tungalafɛ fana ka initiative o ye mun sɔrɔ ka jamana dɛmɛ sira mun kan o ye ka sow jɔ ka siraw dilan ka jamana bila valeur la quoi là n'o bɛ segin don dɔ ka na o faso la u bɛna sɔrɔ hali ni u siyɔrɔ hali n'a kɛra mètre carré kelen u ka se k'o sɔrɔ pour que u kana se ka da don kuma caman la quoi faso kɔnɔ i bɛ se ka sɛgɛn wali jamana la mais i faso kɔni i man ka tɛ ka sɛgɛn o ye tungalafɛw ka laɲiniba ye quoi jamana kɔnɔ quoi. D'accord. Voilà. Modibo an bɛna e fan fɛ comme u b'a fɔ sabula i ye kuma caman fɔ bɛɛ de kulo la maintenant on voit que souvent tungalafɛw diaspora ils ont des difficultés pour investir e bɛ se ka mun fɔ ɲa. Non, difficulté pour investir parce que l'information est tout boulot. Et je pense que M. Koné a que il faut rassurer les gens. Donc il faut que l'information y ait un boulot. Et je pense que M. Konaté n'a Barakeda ou Loubeka a essayé de contribuer au-delà. Parce que moi, je me crois information pas tout boulot jamana qu'on fait on be quelque chose amna alni na folo boulot ou ta do ba domina bon et fin d'amado nous les projets structurants be jamana be ka baraka minunka amago be na folo la do be se ka bo jamana de hum minu be konna la do be se ka bo jamana de hum minu be ko kanana mais et fin et ali PMI petite mine on a une petite et moyenne entreprise et il y a du sur le cadre pour que ces projets donc financés et donc c'est un projet généralement boulot mais voir tout boulot on a une mais au bébé c'est que la city local on veut c'est que information sur dans information on veut c'est que calarona après on veut c'est que contacter ta bon fait nous on veut c'est que information John Duma il m'a montré la modon. Parce que on est dans la globalisation, la numérisation, c'est ce qui tout le fait. Et celle-là, en fait, je vais le nommer, c'est le Burkina Faso. Mais quand les Woro, Samba, Flani, Mwani, Woro, les fins de lancer que les bons de la diaspora. On peut faire Barabaf, Kologrim, Baf, Ladike. Zone franche industrielle, la humanité européenne. C'est non, c'est qu'à l'Europe, qu'à faire quoi. Ani ou quoi courant ko de se ka sabati cogoya min na parce que courant ko gɛlɛya b'u la o fila u mago bɛ miliyari 125 de la donc ne kalo tile 6 u ye kɛnyɛrɛyew fara ɲɔgɔn kan ka structure bila sen kan ka bɔn ninnu lancer donc u y'a ɲɛsin u ka tunkarakɛw de ma i bɛ se k'i ka téléphone yɛrɛ ta a bɛ 125 milliards a bɛ wafla tranché de la 107 kɔnɔna na donc hali ni wafla de bila donc taux d'intérêt dɔ de bɛ yen o bɛ sara i ye waati ni waati 107 mana dafa i ka wafla in bɛ segin mais entre temps i ye tɔnɔ min sɔrɔ a kan 107 in kɔnɔ o y'a to i ka wari bugunna mais en même temps i sera ka jamana dɛmɛ ka se ka nin baara kologirin kɛ donc 125 milliards. Donc le taux d'intérêt c'est un peu moins de 7%. Je crois que 6,75 à 6,85 émission A et émission B. Donc, Nimba ira ka fo ou barado be se ka fait. Dans le fait que par exemple, autoroute 2x2 Bamako Kai, Bamako Sebouké. Après ça en PPP, partenariat public-privé. Donc, on est à Saraoutato ou à Saraounato. On est avec Jamana Chamana. Et le pont, troisième pont en Côte d'Ivoire, le pont Arikona Bédji, nous on avait le projet du 4e pont à Bamako ici. Et tu dois bébé, le carton qu'on a. Donc, à 30 mètres là, tout de l'Afrique là, à 30 mètres là, à Bako Djikoroni, à la usine céramique là. Bon, au barreau de Ségaké, au bateau Calaban, au zone au bateau Moroté, na deuxième pont, Moroté, na premier pont, au loup de Séga, pont ticket. Mais, parce que nous avons déterminé, mobile demande les pont ticket, le Kachani mobile bakeme, Djongodo, Kanga Segina. Bon, nous, le Séga Sara. Nous, au lieu de se attaquer à la sécurité, ils vont le faire. Donc, au projet, il y a un courant, là, on a un courant, parce que quand il y a eu référence à courant de l'encre à faire, avec des producteurs privés indépendants. Il faut qu'il y ait non, à bête, c'est la faute, c'est-à-dire, à bête de nous, parce que
la jamana ka bɔ ka ne ba in tɛ bɔli kɛ koyi an bɛ fɛ ka baara kolo girin mun kɛ sirako ni bayɛlɛmani kɛ yɔrɔ ni fɛn ninnu jamana tɛ se k'o bɛɛ kɛ bilen o c'est fini ça. c'est fini comment c'est fini pourquoi jamana ka bɔ ka ne ba musaka ye miliyari 7,578 a ka sɔrɔ ye miliyari 7,528 o danfara ye joli ye 520 milliards miliyari 520 fa k'o juru ta. Donc a ka sɔrɔ ka dɔgɔ n'a ka musakaw ye ni e ko k'o ka tila ka taa siraw jɔ sira kilomɛtiri kelen ye o ye miliyɔn 500 de ye kilomɛtiri kelen sira ɲuman dans les normes o ye miliyari 500 ɲɔgɔn don miliyɔn 500 500 millions de kilomètres donc baarakolo girin don n'i dun ye hali sira jɔ f'i ka entretien f'i ka réparation kɛ ni tiɲɛni donna la a ka furan poussière kana d'a kan ji kana segin a kan o n'a ɲɔgɔnnaw fo baarakolo girinw ka k'a kan n'i ye université jɔ n'i ye bâtiment ba jɔ ni infrastructure fɛn fɛn kɛ a kan ka entretien a kan ka labɛn fana bon jamana dun fana forlen t'o la parce que a mana bâtiment jɔ dɔrɔn o y'a bannen a b'i kɔ don a ma donc bâtiment n'i y'a jɔ ou bien ni machine kolo girin san une fois qu'il y a 100 dɔrɔn a bɛ commencer ka tiɲɛ a bɛ commencer ka détériorer a bɛ fɔ de ma amortissement donc san damadɔni kɔnɔ dɔrɔn a nafa bɛɛ bɛ ban donc f'i ka wari wɛrɛ de don a la mais an ka barajiw an k'a ta misaliya san 2023 an ka courant tun bɛ bɔ yɔrɔ min 100 bi 87 tun bɛ bɔ ji de la barajiw la. La Bible n'a mis le beau barrage la tête en double, on a un turbine chaîne, entretien matin. Un barrage a produit, il est sur un ligne au main, transport au main, parce que nous savons que nous avons 100 au 100. Mais tu m'as dit ça, quoi. Énergie de la vie, donc, à 100 bafla, ni tant chez Mars Calo. Que nous avons là, énergie, quand on a un mahora, quand on a un la diaca foco, enfin, on a un baou. L'énergie créée en 1960, le 14 octobre 1960. Jamana Kuntaye qui m'a la Bible de la Bible n'a qu'à mars 2018, sans bafla ni tanché. Jamana Taye qui m'a la Kemedi. Énergie qui est Jamana de Taye totalement. Donc, nous savons fin fait beaucoup à bébé pour Jamana. À c'était la mono Benjamin la ni Bena, mais mon antiseka, pourquoi? Non, il y a une solution à la fois d'ailleurs. Ni ma capital est 100%. Année de fort. Année de fort et du géographie en bonne. Avant faut qu'on fait on la bisaba duru sera. Jamana ka bisaba sera. 15 euros ka duru sera. Oh, nina, on a 15 euros volé. On a mis duru garder énergie du mal là. On a mis duru. On a dit 15 euros ma. Ni c'est qu'on a war boala. Barça ni ye a lajɛ courant san o san 100 sara la minnu mago bɛ courant na a bɛ yɛlɛ ni 15 de ye donc wari bɛ courant sɔrɔ courant dilanni na n'a feereli la o mais f'a ka kɛ tilennenya ni jɛlenya de la et puis fo musaka de ka don a la n y'a ɲɛf'i ɲɛna cogoya min na investissement o investissement ninnu de ma kɛ san 25 ninnu ɲɔgɔn kɔnɔna la parce que a se tɛ jamana ye donc i bɛ mɔgɔ de ɲini sisan i ni ɲɛ bɛ se ka baara k'o kɔnɔna la pour que o baara ninnu bɛ se ka kɛ cogoya min na sarako bɛ ten kuranko bɛ ten ani fɛn caman bɛ ten baara kologiri ninnu bɛ ten n'a bɛ fɔ min ma investissement k'e yɛrɛ ni jamana de bɛ jɛ o la n'i y'a bɛɛ to jamana bolo ayiwa politiki ko bɛ don a la teriya ko bɛ don a la balimaya ko bɛ don a la fɛn caman bɛ don a la et puis état tɛ feereli ni sannikɛla ɲuman ye c'est pas un bon commerçant donc faut ni mais état c'est un partenaire stratégique surtout entreprise dɔw bɛ yen olu kan ka to jamana ka bolo kan jamana kan ka to a kɔnɔ mais a kan ka a gestion a maraliko n'a fɛnw k'o to kɛn yɛrɛ y'u bolo o b'a to vraiment bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la. D'accord. Dawuda an bɛ taa kɔfɛ voilà o ye ɲininkali kelen ye e bɛ se ka fɔ i ka dɔnniya bɛ se ka mun ta an bɛ se ka. Ni question posée Mourouma, voilà, ça a été des difficultés, mais souvent, voilà, ils ont beaucoup de difficultés avec un investissement. Oui, donc, d'afin l'amour, oui, tu m'as fait comment
i tun ye ɲininkali fɔlɔ min kɛ pereperelatigɛ la min ye kuma lasegin ka sɔrɔ ma jaabi investissement direct étranger. La part de la diaspora. En fait, investissement direct étranger, nous avons diaspora technique. L'an 2024, où l'État donné nous. C'est ce que nous avons oui, milliard kemé à milliard tan sabali en dollars voilà. Ou 5 c'est-à-dire que Farafina Bouka investissement direct étranger. Wari mura kokambo bulu. Kana akeka chake daujo Farafina Bouka milliard kemé à milliard tan saba dollars voilà. Ou 5 kono diaspora war mindi Farafina diaspora war mindi a droit milliard bikonodo a jaali may milliard keme o ko diaspora ni war mi naddo ani mun war la do Farafina Bouka wala sakana baraka na uche manja mais a dafara ni diaspora be war mi naddo do bita dunna do funadita chake da ujolila no bara ni ba amulu susan o ye ka bara ke ni chake tumaranke ni o be d'abord kufu parce que be bara ba de la kufu bi ka jamana deme u joro ba be jamana jolila mais alsa o bi ka deme min ta ka jamana segere anga anjija ka famba lata chake da ujolila na tara chake da ujolila o be sisi uruyema o be sisi jamana ma o ba fo banga ko yani ka jige di mo ko ki ba de jige minana o te ula ni chake da chama jora o de ato wari ben na fa pema mais na pour que kanaika question kono susa oui ni de dafali dike mudu butala ke tunango bika wari mindi ou joda kabu mais il faut que Mali ni gouvernement Farafina gouvernement et puis aller il faut Mali Grantéo du fait que projet structurant pas mon pays projet d'ambe nous Srako nous usine ko nous énergie ko jamana klenti sa ko tout Mali jamana klenti ro jamana bededo mais jamana bededo gouvernement klenti ici ka beta quoi mais il faut un couplage intelligent c'est-à-dire gouvernement quand absemi ko abuta secteur stratégique jamana be le Franco Bola, Tadjiko Bola, Djiko Bola, gouvernement quand qui s'endo à la, à quand il s'endo à la, al n'a de fambata, avec Dodi Kereuma, al n'a de famba de Kereuma, il faut que nous mettons des blocages kakabolo. Bari, ni il secteur nous téléphoner pour la bala. Ni secteur nous beto Kereubulu, vous savez qu'il y a Kadjamana Nogri. Absolument. Il s'est un gâteau à Kono. Et qui a Kanache et c'est l'Éna. Et de Jamana, et de gouvernement de État, Jamana, allez de Kanga, Jamana de Makara. Jamana de Makouf de Fin-Fena, ou de Kanka Yanabo. Na c'était gouvernement Kanka, et Kéré Faraka. Na Kéré Faraka. Yoromina, mais Jamana Minaro. Abi if sisi rodega ou bete di o famba te di kayeruma ale di ba afo ou ba ale dafa kayere ni fana anga jija ka kayere famba ke anga tungra ke wi ba fuku mo ki imu ka i do magam si bien là o de ni anga kayere anga tungra ni za sasa kana u franka en tant que privé ou ka warte gouvernement ko romuna ka fen beke anga dafa ke tungarangi anga bodi ni obema bo am so ka mo ni san ka franka na ni kesa akachala fe ami baraninke an baraba musiki avec ke basiki kono avec tout antawala a wusuraw a gwanaw a shoferaw a nɔgɔyaraw u bi ka an ta ye u bi Mali nafa maintenant côté bɛɛ la bɛɛ kan ka dɔɔni kɛ gouvernement kan ka tungarankew hakili lasigi an da sera ma gouvernement kan ka cakɛda fɛn fɛn bɛ yen n'u sen bɛ don capable kɛ bɛɛ kan ka nɔgɔya ni nɔgɔyaw bɛ yen l'impôt kunda
u kan ka k'u ye walasa u ka wari ladon jamana yiriwali la ni garanti bɛ yen an da ser'o ma yuruguyurugu fana u kan ka kɛlɛ n'u nana n'u ka wari ye ka na u ka cakɛdaw sigi walasa ka nafa don jamana kɔnɔ yuruguyurugu man ka ta k'u ɲɛ sɛgɛrɛ danaya kan ka sabati u ni gouvernement cɛ mais tunganiw fana ka côté la olu kan ka min kɛ u ye ka fara ɲɔgɔn kan u ka kelen ka na miliyɔn 100 don n'a yan fɛ kelen ka na miliyɔn 50 don yan fɛ n'u y'u fara ɲɔgɔn kan u ka wari bɔta o bɛ caya o la u bɛ se ka taa fara ɲɔgɔn kan ka taa usine jɔ par exemple Keita da sera ma pour que ka usine jɔ sisan ka sanu bɔ usine kelen bɛ taa fɔ $200 millions la 200 millions o tɛ wari den ye tunga kelen tɛ se k'o bɔ mais n'u farala ɲɔgɔn kan u caman bɛ se ka jɛ k'u ka wari fara ɲɔgɔn kan ka na usine jɔ min bɛ se ka sanu bɔ an ka tungarankew u ka usine jɔlen k'an ka sanu bɔ an ka tɔnɔ b'a la u ka tɔnɔ b'a la wari tɛ bɔ et donc u kan ka fara ɲɔgɔn kan u kan ka ni gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen fɛnɛ u fana kan k'u hakilina di ni hakilijagabɔ fɛn fɛn bɛ yen n'u welela u ka na hakilijagabɔ fɛn fɛn bɛ yen min b'a to hakilijagabɔ bɛ kɔ kan u sigiyɔrɔw la min b'a to mali bɛ nafa sɔrɔ la u k'u sen don a la ka mali dɛmɛ n'a kunkanko a n'a kubɛrɛyaw ye donc côté fila bɛɛ la ni bɛɛ ye baara kɛ a ka ca ala fɛ an bɛ se ka an bolo fara ɲɔgɔn kan walasa ka jamana jɔli nafolo sɔrɔ n'o tɛ a jamana jɔli nafolo a tɛ gouvernement kelen kun mais ni gouvernement bɛ dɛmɛ ɲini a fɔlɔ kan ka bɔ an ka tungarankew kun n'a b'u bolo o de basigi b'o la nafa b'o la. ok Keita n bɛna i fan fɛ sanu ko i ta ye sanu ko fɛ est-ce que an bɛ se k'a fɔ bi tungarankew bɛ garanti bɛ se k'a jira k'a fɔ vraiment i hakilina min fɔ nin n'o bɛ se ka na sans problème. Bukele, je pense que mɔgɔ bɛ min fɔ ani ko la min fɔ o bɛ ne nimisi wasa parce que an bɛ fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ sisan pour que tungaranke ninnu ka nafolo. Mun bɛ ka wari don sanu na dɛ. Exactement n'u b'a fɛ ka na. parce que bɛɛ n'i ka sanu de tɛ sigiyɔrɔfɛn parce que sigiyɔrɔfɛn de ko don c'est-à-dire sanu sanni tɛ dɛ c'est-à-dire ka dugukɔrɔfɛn bɔ k'a labɔ. Munna ni pétrole yera yɔrɔ la pour que tungarankew tɛ taa ka taa a financer ka taa wari bɔ. Ni uranium yera yɔrɔ dɔ la pour que u ka nafolo tɛ taa don o da fɛ o de ye an ka di canadiens ni sud-africains ni fɛnw ma. n'a nafolo b'an yɛrɛ bolo parce que souvent journaliste yɛrɛ bɛ ne yɛrɛ ɲininka yala mali bɛ se ka an ka dugukɔrɔfɛn bɔ bi une mine k'a taa daminɛ fo ka taa laban a kelen a yɛrɛ c'est à dire maliyɛnw yɛrɛ k'a bɔ 100% n'an ma étranger wele ka na wa ne ko n ko c'est possible a bɛ se ka kɛ parce que dugukɔrɔfɛn bɔli ye nafolo dɔrɔn de nafolo de don. n'a nafolo b'i bolo bibi in na alihamudulila a dɔnbagaw bɛ yen experts bɛ yen bi. mais est-ce que ça nafolo bɛ sɔrɔ a mɔgɔ bɛ sɔrɔ nafolo bɛ mun bolo ka k'a bɛna fɛngɛ. justement an bɛna nka o de fɛngɛ o tungarankew ka wari a tɛ donna an kɔni ka secteur tɛ kan k'a ye kosɛbɛ secteur minier tɛ kan k'a ye. merci. a bɛ kan ka taa yɔrɔ o yɔrɔ dɛ a bɛ nafa ɲa yɔrɔ caman. fɛn y'a fɔ cogoya min na bi ka fɔ ni sojɔw ni fɛnw bɛ yen mais munna o t'i ɲɛsin anw ka secteur ma sisan an ka mine dɔ d'u ma ka permis d'u ma o yɛrɛ ka mine dɔ dugujɔrɔfɛn bɔ u yɛrɛ tubabu fɛn ka. mais ni kuma bɛ di aw ma sisan olu se k'a dɔn ko ja ko nafaba bɛ a ka fɛn na. c'est pour cela an b'a fɛ k'u sensibiliser je pense que déjà fɛn min ye u ka nafolo lasagoni ye yan banque dɔ bɛ mali la yan déjà min bɛ tungarankew ka compte dayɛlɛ o compte kɔnɔ o banque kɔnɔ pour que k'u ka wari lasago mais ko de ye min fɔ il faut que effectivement an ka bɔ o kɔnɔna na maliyɛn diaspora maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ kana fɔ ne b'a fɛ ka taa n ka mine dayɛlɛ n'o kɛra aw bɛ effort kɛ a nɔti ye parce que i kelen tɛ se k'i jɔ n'a ye
n'a fɔra ko miliyari 30 o y'a dɔgɔmani ye e ka usine jɔ ka siraw ni fɛnw bɛɛ dilan i kelen fanga tɛ se mais n'aw y'aw fanga fara ɲɔgɔn kan n'aw ye miliyari 100 o bɛ min jɔ ka fo ka exploiter fo ka baara yɛrɛ de donc sisan u kan ka organiser de mais maintenant gouvernement ta fanfɛla la pour que u ka u jagafariya fanga peut-être nɔgɔya dɔw don u ka papier ko ni les procédures administratives ka nɔgɔya don o la pour que u kana mɛn dossier ka munumunu yɔrɔ caman na donc formalité administrative an k'o nɔgɔya u ye bon hali ni a daminɛ n'an bɛ se ka fiscalité dɔɔni nɔgɔya u ye fana pour que ka donda nɔgɔya u ye c'est-à-dire u ja kana siran ka don parce que gɛlɛya b'a a donni yɛrɛ la bon donc je pense que an bɛ se ka nɔgɔya dɔw dayɛlɛ u ye u ja bɛ farinya ka na u ka nafolo don a da fɛ k'a yɛlɛmani jugement dɔ bɛ yen a ye t'a bɔ wari min b'an bolo a b'a bɔ a ye taa voilà. D'accord, ok, an bɛ segin ka na donc Konate donc kɛnɛ i ye mun fɔ ni a ka baara est-ce que projet dɔ b'a bolo ka se yɔrɔ dɔ ma. projet B. Bon, misal là, voilà, ni projet B, il faut. Parce que belle ou plus là, c'est une manière où nous coquons. Donc, voilà, faut expliquer. Projet B, et en bas, projet Corado, là, c'est 100, en bas, il faut ma logement social. Le logement social, comme mon père qui est à Bora, comment le faut 100. Alors, moi, quel est Fanga, Kabordon, quoi. Le logement social, continue de belle et banque là. Donc, et apport de me demander fait, ni au Sarala, du coup, banque numéro B et qu'un projet financier en boulot. Donc, amassé, et qu'un temps chamata, et qu'un temps chama soroga soro, et mais qu'un chiso soro quoi. Ça aussi, et où est-ce que tu me dis, au bateau, et qu'un saut bébé job, clé qu'à dino. Kɔfɛ e ni banque mɔgɔw a bɛ tila ka banque ka wari sara dɔɔni de 5 ans 10 ans jusqu'à 15 ans o ye projet ye donc an ka projet fɔlɔ min kun ye t'a sɔrɔ an kun bɛ ka groupe dɔ dilan quoi toujours o ye union kɔnɔ quoi t'a sɔrɔ dɔw bɛ baara min kɛ o tɛ sɔrɔba sɔrɔ kalo kɔnɔ donc o t'u permettre ka wari bakuruba dɔ bɔ quoi et an kun ye laɲini fɔlɔ min sɔrɔ o kun ye jumɛn ka maa 10 ani 5 fara ɲɔgɔn kan groupe kelen o groupe kelen kɔnɔ san kɔnɔ an bɛ so jɔ 5 mois c'est comme si chaque 5 mois an bɛ so kelen jɔ ka di mɔgɔ ma c'est comme si san kɔnɔ an bɛ se ka so 2 jɔ ka di mɔgɔ 2 ma so 2 bɛ jɔ ka di mɔgɔ 2 ma donc i bɛ ka wari fitinin min sara an maa 10 mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ girima ye o bɛ kɛ ka mɔgɔ 2 bɛ mɔgɔ 3 ka so jɔ yɔrɔnin kelen donc ni u ka so jɔra u ka clé tɛ to an bolo dɛ directement an bɛ wele k'u ka clé d'u ma mais toujours u bɛ respecter fana ka wari sara i n'a fɔ ko tɔw y'a sara tɔgɔ min na ka n'u ka so jɔ c'est comme si e juru don tɔw la tɔgɔ min na i fana ka tɔw ka juru sara tɔgɔ min na donc entreprise de bɛ jɔ ni o garantie ye donc entreprise bɛ yen ka wari fara ɲɔgɔn kan ni wari min dɛsɛra entreprise yɛrɛ b'a tɔ dafa o y'a ye minnu kɛ man di parce que caman bɛ yen u tɛ sɔn ka taa don banque senfɛ mais dɔw bɛ yen a ka di ye ka tɛmɛ banque sira fɛ entreprise ye nɔgɔya sira bɛɛ d'u ma parce que an tɛ mɔgɔ bali a sago la quoi donc n'o bɛ kɛ i sago ye i bɛ se ka tɛmɛ o sira fɛ seulement i bɛ a respecter i n'a fɔ ko tɔw b'a respecter cogoya min na parce que ni i jɔra c'est comme si e ye wolo bila groupe kɔnɔ quoi donc pour ne pas que i ka wolo bila tɔw bɛ ka baara kɛ cogoya min na i fana bɛ sinsin o yɔrɔ in na mais du coup a bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara bakuruba kɛ directement baara bɛ kɛ teliya la bɛɛ b'i siyɔrɔ sɔrɔ dugu bɛ kɔfɛ u bɛ tila entreprise ka wari sara an ka projet fɔlɔ kun ye san 5 san 6 san 7 san 7 mais banque projet nana ka na don a komi n'a fɔ ko an ka logement social projet nana ka na don a la ale bɛ daminɛ san 5 san 10 ani san 15 mais o t'a yira ko san 15 ni e tilala ka so jɔ la ko san 15 dɔrɔn non a bɛ dépend e bɛ ka
wari sara cogoya min na donc ni kɔnna ka sara ka kɔn san 15 ɲɛ ou ni kɔnna ka sara ka kɔn san 5 ɲɛ o tɛ problème ye c'est seulement juru min bɛ e kan na e ka se k'o juru sara k'a sɔrɔ e ni mɔgɔ si ma bila ɲɔgɔn na i n'a fɔ e donna e bɛ dogo la cogoya min na e ka to o dogo kelen kɔnɔ quoi donc i bɛ e ka valeur respecter comme entreprise y'i yɛrɛ respecter cogoya min na quoi voilà. D'accord. Ok, Momo, il m'avait pas de fois, comme même lithium fait mal. Mais nous pas avec la raison, Bibi dans 5 questions. Maintenant, investissement nous n'avons pas qu'à voir à quai. Est-ce que c'est qu'à deux familles? Mali investissement. J'ai terminé avec la connexion Jamana. Il a sorti là. Il faut qu'au moins, qu'il me fasse là moins pour qu'il y ait investissement. Moins dur. Il a Jamana Soda, qui me fasse là, moins dur cadeau investissement. Au des Sraoui, Bayer Malikero, ni Adon, Chi, comment on a nous on a payé. Nous va tout Jamana do Barabeseke. Pour que Jamana puisse avancer, tu vois, Soro puisse Yakuba, tu vois, Nikachari. Barça ni Bayer Manikola, Kori, ni au Jatene, en a d'uniforme, par exemple, souvent avec mais Amara Rotambulu, Bayer Malika Rotambulu. Donc, ni souvent sur là, avait fait les sous la Juna. Bon, après, son mauvais yélen qu'on fait. Bon, non, vous bêtes, mais c'est quand même bien, nous, c'est pas élément. Non, non, bêté, tamati bêté, fin chamambi. Mali Sénégal, ni Djegemonigero, ni Bagamara, mais on n'est pas élément de quai. Mais Bobo, au rôle là, nous, moi, c'est au rôle de femme. Ani Bébé, on a attisé qu'un bain, mais qu'est-ce que pour faire de l'ouest et attirer qu'à mais, nous sommes maintenant. On a besoin de boire, Kata Jamana Dola. Mais nous sommes mais ce qu'on sent au Jamana de Féo. Mais on a aucune place. Parce qu'on a besoin de boire, Kata Jamana Dola. Mais généralement, nous avons besoin de boire, ou c'est généralement. Mais nous avons besoin de corps bifié. Et qu'à besoin de tao. Ou bien. Au exemple, quel est le Sanon flé, lithium flé, et le Dieu le mal. Fou, t'es fou, il baille le mal. D'accord. Il m'a baillé le mal. À ce moment-là, il est là. Il m'a baillé le mal. Il était barré de Gamana de Oumou. Amen, Sanon Bakouna, Tchan, Savana et Frafina. Barré de Malion Bolo, Sanon Boro, Ganté de Madame. Name min tandur mamulu samboro tandur mamulu ate baraba 10 ababo ça fait pas 30 000 emplois et pourtant Jamana soro la kemi sara la bi kono tombe bo samule la mais kori ni yota kori be baradi malien million duru no konama mais kori joro 100 avec ajiki wa kori ni fana bato sumambe soro zone CNDT là essentiellement mais quand on fait un bateau élevage béquet baka mara béquet ani fin param seni chaman c'est laquelle mais quand ils sont fait avec aji 100 sans sont avec yelen sans n'a pas de béquet yelen mais en fait sans des joro béquet yelen mais est-ce qu'on n'a pas béquet yelen malion sans sont avec yelen tu vois amna est-ce qu'on n'a pas béquet ces malion ma pipi là on n'a pas béquet ces malion non. Mais ni on a jeté au bout, on a des femmes à donner. Sans ça, ni sans nous sommes là. Pour qu'il y ait un format, on va sommer, c'est sororé là. Nous, ça nous fait. On ne peut pas faire ça là. Je ne vais pas nous voir. Quel est le nom de ça nous voir faire? Donc, il faut que Jamana donne des numéros cadeaux là, ou des contenus locaux. Enfin, Dr. Keita a mis 600. Chérie, quoi, un pays, à Caïn. Mais avec la volée à toi, il faut démarrer le canal. On a besoin d'accompagnement. Qui est où qui me sera là, où est le ministre, avec ça, tu peux dire. Est-ce que Bangour est avoir l'homme, est-ce que Jamana est venu et bon là pour vous avoir quelque chose fait pour que l'on s'est ça va nous trouver ça. Faire une nombre de catégories là. Chérie, bien, papier quand avec la volée à toi. Par le Mali, il faut que des facteurs de production soient encore là.
i ka mɔgɔw la former lithium farafina usine fila b'an bolo yan tɛ farafina yɔrɔ si usine lithium bɔ yɔrɔ fila dugu jukɔrɔ farafina yɔrɔ si an de ye fɔlɔ ye lithium bɔ la wa fila bɛɛ bɛ Buguni mara kɔnɔ an bɛ ka jɔn former est-ce que an bɛ ka technicien former est-ce que an bɛ ka ingénieur former est-ce que an bɛ na lithium in bayɛlɛma dɔɔni maliyɛn kilancɛ tɛ courant sɔrɔ mais ni batterie bɛ sɔrɔ batterie lithium a bɛ bɔ mun na a bɛ dilan ni min lithium tɛ lithium b'an fɛ yan panneau solaire ninnu a bɛɛ tɛ marché ni batterie lithium ye lithium de b'an fɛ yan mais lithium min tɛ bayɛlɛma yan a bɛɛ de bɛ bɔ a bɛ taa feere yɔrɔ wɛrɛ donc f'i ka mɔgɔw former o de ye ne yɛrɛ bolo o de ye nafaba ye chinois y'a kɛ ten de i bɛna baara k'anw fɛ yan i b'a ɲɛ yira an ka mɔgɔw la o fana b'a dege n'u y'a dege u bɛ dɔ fara a kan fo ka na tɛmɛ e yɛrɛ la filanan bayɛlɛmali kɛ yɔrɔ jumɛn bɛ yen zone industrielle bɛ min bayɛlɛmali kɛ yɔrɔ burukinabew filɛ nin ye u bɛna wari ɲini pour que ka zone franche industrielle kɛ projet jumɛn b'anw bolo ka zone industrielle kɛ i bɛ zone industrielle kɛ fo que siraw ka kɛ yen fo que ji ka kɛ yen fo que courant ka kɛ yen da nɔgɔman na wari nafolo an ka bankuw o bɛ se k'u wari di pour que ka bayɛlɛmali kɛ ou bien commerce import export dɛmɛ jumɛn bɛ na pour que ka se ka kin yɛrɛ y'o dɛmɛ o ka se ka bayɛlɛmali kɛ jamana in kɔnɔ yan puisque kɔɔri o caman b'an fɛ yan lithium o caman b'an fɛ yan sanu o caman b'an fɛ yan malo o caman b'an fɛ yan suman bɛ yan si bɛ yan an bɛ se k'olu bayɛlɛma cogoya di i tɛ se k'o fana kɛ ni bayɛlɛmali yɔrɔ t'i bolo ni courant t'i bolo ni ji t'i bolo ani ni wari t'i bolo voilà. Bon, je pense que ce soir là en direct, voilà, donc Aïra Baladia avec Mourigo, M. Keita, Daouda Moussakone et puis Omar Konaté. Oh, Matini, donc c'est ça, on a le clair, parce que a des économies souillées, nous c'est qu'à Ouaralanique, parce que Keita est dans le domaine minier. Voilà, donc c'est ça, une question que nous c'est qu'à en faire bon, ne bɛ se ka min fɔ ka fara fɔli in kan o ye k'a fɔ an tɛ se ka yiriwa ni an m'an ka fɛnw bayɛlɛma. C'est ça le problème. Non, ne n'ale o pour que ka fɛn ninnu ka bayɛlɛma dɔ bɛ ka k'a la mais kɛta ka dɔgɔ. Pour k'a ka bayɛlɛma yɔrɔnin kelen ko fana tɛ pour que k'a ka bayɛlɛma a bɛ labɛn de an tun ye ni première république ta usine baden tun bɛ yen Moribo la usine baden tun bɛ yen an tun bɛ fɛn yɛrɛ dilan dɔw b'a fɔ ko non an tun ma se o ma fɔlɔ Sokoram bɛɛ tun bɛ minnu bɛ électrophone ni fɛnw dilan mais an k'an ka choix de kɛ n'an tɛ se k'a bɛɛ kɛ jamana ka priorité mais an k'an k'olu de kɛ priorité fɔlɔ ye jumɛn ye o ye kɔɔri ye an bɛ kɔɔri bɔ mais kɛmɛ sara la an bɛ fila dɔrɔn de bayɛlɛma an bɛ fila bayɛlɛma a tɔ an b'a labɔ kɔ kan u bɛ taa yɛlɛma ka kɛ tisi ye an bɛ n'o tisiw san daba la an bɛ bazɛnw san daba la k'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ se ka kɛ yan fɛɛrɛ de don on doit faire prendre une politique industrielle n'an bɛ o politique industrielle ka kɛ cogo min na ni mɔgɔ b'a fɛ ka na lithium laban tɛ lithium ninnu yan min ye sɔnni ye il y a une usine d'affinage qui est en cours de construction déjà sɔnni ka bolo kan dɔ kɛr'o la bari usine min ka jɔ zone aéroportuaire la normalement n'o banna je pense an ni Russie ni Sisu diɲɛ de don n'o banna o la u bɛna se ka baara kɛ yan ka sɔnni dayɛlɛma ka sɔrɔ k'a labɔ o ɲɔgɔn fana kan ka kɛ lithium na lithium brut ka man ka labɔ chinois y'o de kɛ comme Moribo y'a fɔ cogo min na ni mɔgɔ min ɲɛbɔlen don an ka dugujugukɔfɛnw fɛ
an kɛ to ka négociation kɛ n'u ye an kan ka wajibiya an ka dugu jukɔrɔfɛn bɔli feere i ma mais à condition que a ka bayɛlɛma an ka dugukolo kan yan hali n'an ka mɔgɔw ma former fɔlɔ minnu ye formation fɔ c'est important yan'an ka mɔgɔw yɛrɛ former Bosana de kɛ o yan'an ka mɔgɔw ka former u bɛ na n'u ka technicien jolenw ye ka na baara daminɛ mais k'a bayɛlɛma an ka dugukolo kan minnu bɛ ka lithium usine baara an kan ka kɛ contrat kɔnɔ usine lithium bɛ bɔ a bɛ yɛlɛma ka kɛ batterie a bɛɛ bɛ kɛ Mali dugukolo kan yan hali n'a spécialiste t'an bolo a bɛ na n'a ka spécialiste mais usine bɛɛ bɛ jɔ anw fɛ yan et puis 100 ans 5 kɔnɔ an bɛ an ka mɔgɔw former Malien ni Malien sara kelen sara ni Malien ye 35 ye sisan 100 ans Malien kan ka kɛ 45 100 ans Malien kan ka kɛ 80 o de kan ka négocier an ka dugu jukɔrɔfɛn bɛɛ nɔfɛ an ka sɔrɔ dakun an ka matière première o bɛɛ kan ka k'o cogo la kɔɔri fana b'o cogo la ni mɔgɔ min b'a fɛ ka kɔɔri san an k'a fɔ jigiya n'u ma sɔn an ka mɔgɔ ɲini ka usine dilan fɛ yan ITEMA tun bɛ yan n t'a dɔn u bɛ position min na sisan Comatex bɛ yan an kana da kɔɔri dɔrɔn ma ka kɔɔri paratali dɔrɔn ma k'a kɛ gare ye ka pagne bɔ an ka taa fɔ bassin na fini fɛn fɛn bɛ se ka bɔ kɔɔri bɛ se ka kɛ ka bayɛlɛma kɛ fɛn fɛn ye an ka taa mɔgɔ ɲini an ka na kɛ o politique industrielle i bɛ sigi k'o de miiri k'o lawaleya san 10 kɔ san 5 san 7 bi kɔ ne t'a fɛ n ka kɔɔrimugu bɔta jamana kɔ kan a ka tɛmɛ 30 kan n t'a fɛ n ka sikɔrɔ a kana bɔ jamana da fɛ n'a labaaralen tɛ i bɛ sigi k'o de miiri k'o décision ta ka o fɛɛrɛw ɲini ka sɔrɔ k'o bila sen kan de. Moi, c'est qui me trompe. Mais ni ko sisan ko k'a kɛ a nafolo tɛ yen premièrement filanan labɛn ma sabati a bɛ labɛn de ka sɔrɔ k'a kɛ jamana kelen fana kelen tɛ se k'a kɛ ani kɛnyɛrɛw de kan ka kɛ kɛnyɛrɛ an y'o fɔ sisan an sinsin an ka tunkarankew kan min b'u kun an k'o don a la hali n'u t'u kun an k'u bila ka an ka dafaw ɲini ka sɔrɔ ka na ka t'o fara kan laban de b'o la maintenant donc o ye tun bɛ fɛ ka question précise voilà avec Modibo ne ma se k'a faamu a bɛ kuma mun na nin ye ne ma se k'a muyɔn faamu nin bɛɛ la mɔgɔ ma se k'o yɔrɔ ye ko vraiment an kan ka bayɛlɛmali ni fɛn kan ka kɛ ne ma se k'o yɔrɔ faamu donc a yira gouvernement cakɛda min bɛ yen n'u ɲɛsinnen ninnu ma u b'a bɛɛ kalama mais munna o t'a kɛra u t'a kɛra parce que a se de tɛ sisan facteur caman de b'a kɛ pour que i ka bayɛlɛmali yɛrɛ kɛ fɔlɔ fɛn ba fila de bɛ yen facteur de production dama dama bɛ yen il faut que courant ka k'i bolo n'u da sɛbɛn ma sisan an ka courant ko ma sabati munna o kuma ka tiɲɛ anw sigilen de ɲɛna minɛ a kuma kan ka tiɲɛ an sigilen ɲɛna voilà anw sigilen ɲɛna an ka courant ko kuma ka tiɲɛ ka se nin na a fɔ ko n'i ko k'a sigilen aw ɲɛna a ma kan ka sigi anw maliyɛnw ne ka mɛn maliyɛn ma i b'a don ka ɲɛnɛ parce que ne tun na yɔrɔ min na non a ka dira mun ma olu ma se a kɛcogo la wa ou bien a ɲɛna ka na ka don ne t'a fɛ ka don o détail kɔnɔ mais ne ma don kelen na ne nalen non kana tunu ne nalen Bobele d'accord pour que ka bayɛlɛmali kɛ fɛn dama dama bɛ yen il faut que i ka courant ko ka sabati a sɔngɔ ka kɛ hakɛya la il faut que mɔgɔ kalanenw ka k'i bolo il faut que i ka sariya ta min b'a to ni a sɔngɔ tɛ e bolo min bɛna e dɛmɛ min bɛna u ka wari don a la u ka sɔrɔ u bɛna u ka nafolo min na don o nafolo ka labaara basigi kɔnɔ mɔgɔ kana bin u kan u k'u ka hakɛ sɔrɔ o bɛɛ de bɛ labɛn k'u lawaleya an ye caman k'a la n y'a f'i ye sisan première république kɔnɔ usine baden tun bɛ yen o tɛ mais usine min bɛɛ nana tiɲɛ ka tila ka dɔw privatisera dɔw liquidera carrément mun nana n'a ye gouvernance de don
c'est la gouvernance. D'accord. C'est-à-dire anga mali jamanai sorobate jamanina mais nous mamano anga munakanya. D'accord. Kene mais à besitani priorité anga ningan ko ni anga damu na ban ningan ko fo du mais au office du Nigeria amanga malu sankoka. D'accord. Amanga malu sankoka au priorité de. D'accord. Ameski sans savoir am c'est une décision ta gouvernement c'est une décision sans savoir on t'a fait comme malu labo malu angata malu importer tout ni au corps du mai office du Niger Ambo la bara sévèrement. D'accord. Des zones qui peuvent produire du riz dans la région de Tsemokdou. Ambo la bara sévèrement. Mais une bête fanate c'est là que Fika Kane Baski Sabati. D'accord. Sécurité Sabati. Ok. Ka Kouranko Sabati. Ka Moro la condition là. Ka Moro la bara là. D'accord. Ok. Merci là. Nous la femme nata quoi. Pas fait nous là parce que Wati doit faire la masse. Ah repère. Tunga la fête diaspora solution du monde da ini du monde afre 600 pour que Belgica aka créer baram na bekaso bon et là une belle en fait à follow du monde follow bado barate ke ni mateme administration sera fait quoi donc on va aller à sojo il m'a robé c'est de la moubaïra ko et sera dire mais de sigi ka sojo ani reta na nya so ni reta du volé au sur au niveau de l'urbanisme quoi abela follow kumbe telia mais c'est ça comme mes parents viennent de le dire le courant ko kembe ka fait chama ba de la retard là parce que a fouté mena bon couranté ordinateur barado donc nous ojora bara do de la retard là quoi c'est aussi courant ko assigné fait chama ba de kan quoi donc on a là une baie du mais courant ko sera la basigi il faut na yoro fa fait on a cédé ka télé ka sur un boulot pour nga bara ka se ka télé parce que très longtemps so tout de ces demain na le bara madame ne nuna adewele ke le bara madame ne nie akalo flakalo sabambe sa ani wati na vraiment ambe ni problème de la quoi mais do ta fait nuna parce que te jamana ko do fe ka be wala la ka nyefu yana donc laini follow a flane dine barakala fe ba mi be ina fogo ani deme baba bu be kanga tuwa jamana deme tuwa lafiya sirafe wajibu kera uka projet ko de lara ta soro wari de bulu atseka la banque wara la ni uwa ma déplacer là na ni ma ti sera wara fa bon wari ti ka clan ati a pourcentage de ticket donc ni comme banque de la utola no watina ta soro o mana wardo ci amma ko mana wardo la ta soro ambe ta soro wari bere tisi ka bo folo fo anga wati do makono bo la ni bele wa o jume o kase ka sira di oma o kase ka déblocage telia pour que baraka se ka ke telia la vu que jamana be etam na san mité mashika la ini mité mashika la ini donc ambe de kanga bolo fara nyonga ni wati na ka jamana boni dinyo kono voilà la ini bele voilà ok merci monsieur Keita voilà donc comme il est bien le meilleur au Nyebila la solution de le boulot c'est un pinche vous connaissez pinche je pense que là il y a un chama fort jamana mi se ka bon no la chugudu mali wore de kan ka wuli ki jo ka jamana bara moko site jamana bara moko site jamana développer ni rete angana moko silaje ni mande ni ira bakan iti ira demain donc qu'on mette les Maliens d'abord au travail ça c'est la première condition Maliens ga blabara flana fait mo an kon ga secteur audace sera baye le malu ni fait chamama ko expert don bagaw de mancha etc
an mɛna salonbɔ in n'a ten sa mais kɔdu fɛn fɛn tɛmɛna mais a siɲɛna an yɛrɛ ka gouvernement ni société de fɛ an yɛrɛ de y'a signé donc n'i ye fɛn min signé o kɔrɔ i jɛnna n'a ye n'est-ce pas o kɔrɔ i jɛnna n'a ye alors je me rappelle n hakili b'a la 20% ko in an ka minnu na forum dɔ la n y'a question posé an ka ministère mɔgɔw kun n ko mun na anw ta ye 20% ye minnu bɛɛ la systématiquement Sayoula 20, Morila 20, minnu bɛɛ ye 20 on m'a dit que Banque mondiale de Cocan kana tɛmɛ 20 kan bon donc tu vois que au rôle là on peut dire que an bolo tun sirilen bɛ cogoya dɔ la institution ninnu fɛ mais an yɛrɛ fana jɔnna ni u ka politique yɛrɛ programme d'ajustement structurel Banque mondiale ni fɛnw an bɛ nin wari d'aw ma mais à condition que aw ka nin kɛ donc i seko t'i ka économie yɛrɛ gérer cogo la bon an bɛ kan k'an bolo fosi dɔɔni dɔɔni mais Dieu merci 35% ye a kɔni bɛ code kɔnɔ mais olu y'a fɔ cogo min lawaleyali in dɛ o de jɔrɔ bɛ ne la lawaleyali de jɔrɔ bɛ ne la an ye structure dɔ sigi sen kan le commissariat B, secrétariat permanent au contenu local B, min sigilen bɛ pour que min bɛ code kɔnɔ 2023 code in kɔnɔ o ko la waleya sinon fɛn caman fɛn ɲuman camanba de bɛ code in kɔnɔ fɛn min ye dɔnniya ta fanfɛla de Bosona y'a kɛ cogoya min na i nana ka na i ka lithium usine jɔ a expert t'an bolo encore i nani ka expert ye u kana baara daminɛ an bɛ maliyɛnw bila aw kɛrɛfɛ aw k'u former le code est clair désormais san saba bɛ d'i ma san saba kɔnɔ personnel min b'i fɛ yen nombre de travailleurs kɛmɛ o kɛmɛ étranger kana tɛmɛ 10 kan 10%. san saba filanan a bɛna 5 la an t'a fɛ ka étranger plus de 5 étrangers à la ni 6 ans tɛmɛna a bɛɛ ka kɛ malien bon n'o lawaleya la je pense que secrétariat permanent a k'i banban o de kan parce que e b'a dɔn cogo di a pourcentage jiginna ou a ma jigin fo ka taa contrôle de kɛ vérification a ka lawaleya a kɛcogo yɛrɛ la donc o dɔrɔn de la an bɛ se ka bɔ dingɛ in kɔnɔ. Ok, il n'y a pas de problème. Waati mun dira ma o fana la donc Mata Modibo an bɛ kuma di ma question b'i bolo question mun kan ka kɛ sisan. Bokele je pense que kabila an ka yɛlɛma o y'a sɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ o dɔɔnin don baara bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ pour que o gɛlɛya ninnu ka datugu olu fana bɛɛ dɔɔnin don je pense que ɲɛmaa fɛn fɛn nana ani u baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ ye dɔɔnin k'a la mais waati bɛ ka gɛlɛya sisan diɲɛ bɛ ka gɛlɛya kɛlɛw bɛ yɔrɔw la mais diɲɛ jamanaw fana donnen don ɲɔgɔn kɔnɔ sisan sanni feere ta sira fɛ mais ne ye min faamuya jamanaw bɛ yiriwa sisan jamanadenw bɛ yiriwa sanni feere de la n'i ye anw yɛrɛ ka jamana ta Mali bi 100 sarala la an ka sɔrɔ 60 ji bɛ bɔ an bɛ fɛn minnu feere kɔfɛ ani 60 o 60 in kɔnɔna na an bɛ fɛn minnu san kɔfɛ importation exportation donc an ye jago jamana de ye mais n'i ye jago jamana ye i tɛ bayɛlɛmali kɛ o gɛlɛya b'i kan o kɔrɔ de k'e bɛ minɛn ma bayɛlɛma e b'olu de feere i tɛ bɛrɛ sɔrɔ barisa an ka sanu a bɛ feere dollar de la
an ka lithium a bɛ feere dollar de la an ka kɔɔri a bɛ feere dollar de la mais an ka baganw o bɛ feere CFA de la mais n'an tɛ bayɛlɛmani kɛ o sɔngɔw tɛ yɛlɛ jamana minnu bɛ yiriwa olu bɛ bayɛlɛmani de kɛ o de la u ka fɛnw sɔngɔ bɛ yɛlɛ n'i ye fɛn bayɛlɛma n'i ma fɛn bayɛlɛma a sɔngɔw tɛ kelen ye n'i ye fɛn bayɛlɛma i bɛ baara de fana di i ka jamanadenw ma mais ni e bɛ minɛn bayɛlɛmani san ka na i ka jamana kɔnɔ fana i b'i ka wari de bila ka taa minɛnw bɛ ci ma mais e bɛ minɛn sugu jumɛn san na an bɛ minɛn minnu san na ni fɛn bɛɛ ye bi in na Mali kɔnɔ o ye taji de san 2024 an ye miliyari 1,400 francs CFA la 1200 milliards de francs CFA o de donna produits dérivés la min tɛmɛna douane fɛ dɛ o ye chiffre officiel o kɛmɛ sara la fɛn fɛn an bɛ fɛn fɛn san kɔfɛ 37 o ye taji ye n'o bɔra yen an bɛ minɛn kolo girinw san n'a bɛ fɔ a ma ko équipement après an bɛ produits chimiques san n'o ye nɔgɔw ni fɛnw ye ani produits chimiques ye sanu bɔyɔrɔ mais n'o bɔra yen an bɛ mun san balo dumunifɛn an bɛ miliyari 500 de don dumunifɛn na o dumunifɛn ninnu caman bɛ se ka dilan yan mais n'i b'a dilan fo courant ka k'i bolo bayɛlɛmali yɔrɔ ka k'i bolo parce que n'i ma fɛn bayɛlɛma i bɛ obligé k'a feere yɔrɔ kelen n'i ye tamati ta office du Niger la tomati bɛ sɔrɔ mais funteni bɛ tellement que i tɛ se k'a mara 24 heures n'a ma feere o don dɔrɔn o dugusɛjɛ o b'a sɔrɔ a bɛɛ tiɲɛna mais an tila ka tamati lɔgɔti an bɛ t'o san jamana wɛrɛw la ka na donc du jumɛn bɛ yen n'a tɛ tamati lɔgɔti san tile kɔnɔ pour que ka tobili kɛ n'a fɔra ko bɛ bɔ kɔfɛ alors k'a b'an fɛ yan donc nin bɛɛ de ye problématique ye n'a bɛɛ dɔnnen don solution fana dɔnnen don mais a bɛ lawaleya cogoya jumɛn o bɛ lawaleya ni politique industrielle de ye jate de bɛ minɛ baara bɛ daminɛ cogoya min na mais a bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ a bɛ daminɛ ni priorité de ye a bɛ daminɛ ni min ye fɔlɔ donc o bɛ jamana ɲɛmaaw de bolo. D'accord. Alors vraiment Omo donc kuma fɔra sisan folikan b'i bolo n'an b'a fɛnsɛn. Oui bɛɛ ni ka i fo ka bɛɛ fo an ye jɛmu min kɛ caman kuma caman fɔra mais comme a tun bɛ tunkarankew kan an bɛ se ka min fɔ bakuruba fɔ la tunkarankew ne bolo Mali k'u ta sɛbɛn ma ne bolo tunkaranke ninnu u jɔyɔrɔ ka bon ne bolo mais an bɛ se ka u jɔyɔrɔ la yakubaya halisa walasa jamana ka nafaba sɔrɔ o la bari u bɛ nafolo bɔ u kun ka don jamana la u b'a don du la u b'a don dugu la u b'a don hali n'i ko bin ko ka kɔlɔn sen foraji kɛ an ka dugumisɛnninw kɔnɔ ni wari kɔ cira tunkarankew ta bi caya ni bɛɛ ta ye tunkaranke ka du ta bi bɔ a yɛrɛ ta fana a fana ka a yɛrɛ dɛkun ta bi bɔ tunkaranke nafa ka bon an k'u dɛmɛ an k'u magɛrɛ an yɛrɛ la walasa u ka sɔrɔ a bɛ ɲa Mali ma cogo min na. D'accord. Vraiment merci beaucoup. Donc an b'a da kulo kan k'a fɔ bi an nisɔndiyalen don su na des experts vraiment an mana jɔ a la waati o waati il est toujours disponible. Modibo Makalu vraiment merci. Merci beaucoup. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna Dawuda Musa Kone vraiment l'enfant de Kolejaba. Donc vraiment merci beaucoup. Monsieur le grand économiste aussi. Donc n'o tɛmɛna ka bɔ yen Dr Keita comme d'habitude il faut don vraiment merci. Il y a vraiment comme on a dit la waati o waati i bɛ na vraiment merci. Omar Konate on profite pour saluer Madame Djenebou, Madame Sissoko Djenebou. An b'ale fana fo ka Monsieur Sissoko fo ka Tunkara lafiya bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo. Vraiment merci beaucoup. Je voulais aussi permettre, c'est vrai on n'a pas assez de temps. Oui, mais c'est vous dire que en conclusion, je voulais juste donner notre numéro de service, ce qui concerne le groupe des trucs, comment on dit, logements sociaux. Oui, voilà. C'est ce que je l'ai dit, ce numéro ou autre là, alors on va essayer de voir ce qu'on peut faire. Il y a pas de problème. Donc, à mettre mes carrières à Fogo, moi, je viens de mettre à Brano, en boulot, Adama Esclubali. Vraiment, merci. Il crée faire GMT.
Moussa Traoré amale fo n'abora ta régida mu Siaka Koulibaly amafo an Daouda Koné donc mu ya de maka bara no ngolo ka fura ka bara je du modu Traoré Mamadou Mori Abidjan Faldera Maïne ko Mamadou Samaki Samdima Amaïne Franco docteur Madame Diallo Amaïne ko Amadou Diagne Sangari Amaïne ko le patriarche de Kangaba Mamadou Maketa Amaïne ko Bema Keta national ari wati na be maga amedu OK SMK Ibrahima Diallo Kaou Sissoko ani Madi Sissoko Amadou Fanafou no temere ko Mohamina Salamata Mini Diallo Amari Fanafou me Baba Chiami Podrom ani Sako Holding Barama Asade Amaina de Fanako ka kuncheri joy Mianga Serif Dambli Côte d'Ivoire kono ani Baga police Buguni ka kuncheri joy Ousmane Chérif Madad Adre ko ma ko joyeux anniversaire ni ala manga joyeux na atena nangi drama monsieur les invités merci beaucoup aba afo ala ka bel masianga suni ala sama cheka la barangena aka be dimanche prochain merci